Ani sojali ame shirifla tele lajɛ ba bɛɛ lajɛlen fo ni wagati na aw bisimila farikolo ɲɛnajɛ ale jɛmukan ale kɛnɛ kan bi ye tɛnɛ mai kalo tile 11 san 2026 tɛnɛ o tɛnɛ ni wagati sera farikolo ɲɛnajɛ jɛmukan ale bɛ sigi jɛmukan min kɔnɔna na an bɛ kuma mun ye farikolo ɲɛnajɛ ale kunnafoni kan Mali kɔnɔ farafinna fo ka taa se mun ye diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen na aw bisimila o n'a ka kanu na ka se mun ye shirifla TV ale ma an bɛ bi kunnafoni ale daminɛ ni mun ye sa alamisa tɛmɛnen n'o bɛnna mai kalo tile 8 san 2026 ma stade de Wenzin Kulubali Bamakɔ kɔnɔna na ale salle de conférence kɔni mun ye fɛn kɔni bisimila o tɛ dɔwɛrɛ mun ye tariku ale farikolo ɲɛnajɛ ale tako fɔlɔ kɔni na sa fédération malienne de handball maaw olu kɔni bisimila la kosɛbɛ a ko la ka sababu kɛ o ye mun ye Mali farikolo ɲɛnajɛ ale ministre n'o ye Abdoukasim Ibrahim Fɔnba ale tun bɛ mun ye a ko kɛnɛ kan o kɔni masala kosɛbɛ mun ye tariku kan mun handball kan o ni fɛn mun kan ka boloda donna nataw la alasa mun handi sport o kɔni o bɛ se ka taa ɲɛ mun ye cogo min na an ka ɲɛfɔli sɔrɔ ko la mun Yusu Kulubali ale ka mun ye laseliw fɛ. Farikolo ɲɛnajɛ tariku o ye hakilina ye min dayɛlɛ la farikolo ɲɛnajɛ kɔtigiso fɛ Mali kɔnɔ n'o kama ko mon histoire des sports kɛnɛ don min bɛ kɛ sababu ye farikolo ɲɛnajɛ wanɛbaw bɛ sɔrɔ ka hakilinaw da kɛnɛ kan o ye gɛlɛya minnu sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ baaraw kɔnɔna na ani o ye hɛrɛ minnu sɔrɔ k'o sababu bɔ farikolo ɲɛnajɛ wulikajɔ baaraw la baara in kun fɔlɔ a galela lujuratɔw ka tɔn na n'o ye fédération malienne d'handi sport ye o ka farikolo ɲɛnajɛkɛla wane minnu bɛ yen o tɛmɛna jama ɲɛkɔrɔ kelen o ka sekolaw o ka wulikajɔw o ye tɔnɔ minnu sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ kɔnɔna na n'o ye gɛlɛya minnu sɔrɔ o ni laɲini min b'o bolo ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma walasa o dɔgɔw o ka se ka tɛmɛ o la walikɛlaw ka se ka ko ba kɛ jamana fana ye. Bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ n'u ye boli ye ani n bɛ taekwondo fana kɛ lujuratɔw ka farikolo ɲɛnajɛ tɔn fɛ ani mɔgɔ kɛnɛmanw fɛ n kun b'a k'a fila bɛɛ fɛ nin kɛnɛ in n'a kun ma sigi an kun bɛ minisiri deli a ka kɛnɛ in sigi parce que nin kɛnɛ in ye kɛnɛ belebele de a b'a permettre an minnu ye kɔrɔlenw ye an ka se ka na an ka siraw fɔ an tɛmɛra sira kolon minnu fɛ ani ɲuman minnu fɛ an ye ɲuman minnu juguman minnu sɔrɔ a kɔnɔ bi an ka se k'o ɲɛfɔ an dɔgɔninw n'an denw ye o fana k'a dɔn k'a fɔ ko sira ka jan u k'a dɔn k'a fɔ bi u kan ka timinandiya de ta minnu tɛmɛr'u ɲɛ olu tɛmɛra anw tɛmɛra ka sɔrɔ kunu a kun man di mais bi a ka di tɔgɔ bɛ sɔrɔ a la nafolo bɛ sɔrɔ a la farikolo ɲɛnajɛ bɛ da dɔw yɛlɛ mɔgɔ ye nafolo t'a yɛlɛ ye an ye sababu caman sɔrɔ bi farikolo ɲɛnajɛ sababuya la bi an bɛ Ala barikada kɛnɛya b'an bolo bi alhamdulillah an bɛ se ka don mɔgɔbaw kan tɔgɔbaw b'an na bi al ka da o dɔrɔn ma an bɛ se k'a fɔ o ye koba ye bi donc n b'a fɔ denmisɛnninw ye bi u k'an ka siraw lajɛ anw binna dingɛ minnu kɔnɔ u kana bi o dingɛ kɔnɔ an ye sira ɲuman minnu tagama k'o fana fara u boloda la a ka ca Ala fɛ n'u y'o ta ka ladilikanw lamɛn k'an ka kumaw lamɛn a bɛ kɛ sababu ye anw danna yɔrɔ ma olu bɛ tɛmɛ o kan sini ma sinikɛnɛ ma olu bɛ taa yɔrɔ la olu bɛ tɛmɛ yɔrɔ kan anw yɛrɛ ma sigi ni yɔrɔ min. Ani sport kolo min ɲɛmaasoba ma ɲɛma a yɛrɛ k'a fɔ a nisɔndiyala a gale ye min ye o de ye k'a fɔ kɛnɛ in ka daminɛ n'a ka tɔn ye a filanan maa minnu tɛmɛna ni ka dɛtɛlikanw kɛ o sɛbɛkɔrɔ jala ye kosɛbɛ. Kɛnɛ nin kɔni kɛra kɛnɛ wasalenba ye et surtout ministre yɛrɛ nana bɛn a ma ne nisɔndiyara parce que nin kɛnɛ sugu a y'a to bi jama min tun bɛ yan u y'a dɔn k'a fɔ ko lajuru tɛ mɔgɔ bali farikolo ɲɛnajɛ la au contraire lajuru de farikolo ɲɛnajɛ ye fɛn mun b'a to mɔgɔ lujuratɔ i bɛ kisi den kɛrɛfɛ ma cogoya min na bon farikolo ɲɛnajɛ ye wale mun b'a to fɛnɛ lujuratɔ i bɛ da i yɛrɛ la alors i ka intégration sociale bɛ assurée je crois que minnu tun bɛ salle kɔnɔ bi u ye fɛn caman mɛn lujuratɔw kan mun ye kunnawolo ko ye jamana yɛrɛ ma donc vraiment ne kɔni ta ye nisɔndiya ye nin baara sugu mun daminɛlen filɛ a ka kɛ continuer n'a fɔ ministre yɛrɛ a fɔ cogoya min na. An ka kotigi min bɛ yen n'a ka baara ɲɛsinnen don sifinnakaw ani farikolo ɲɛnajɛ kow ma a y'a k'a fɔ nin ye kɛwale ye min ma bala la ka d'a kan handi sport maaw ye dusu bɛ maa minnu na wa o cɛsirilen don u ka baara kɔnɔna na wa laɲini min b'a bolo bi o de ye k'a fɔ handi sport ka jɔ a yɛrɛ la o b'a k'a fɔ comité paralympique donna nataw la o bɛna sigi sen kan. Gafe in kɔnɔna la an ye ko dɔw don a la mun ye k'a lajɛ comité paralympique a ka se ka sigi sen kan
donc aka jija o ka se ka sigi sen ka jona parce que aka athlète u mugo be warla u mugo be dɛmɛ la état bi se ka dɛmɛ dɔw kɛ partenaire u fana bi se ka dɛmɛ u kɛ mais n'a comité sigira sen ka dɛmɛ caman bi se ka lasa ma mun ni sisan ta fana tɛ kelen mɔgɔ min ye a cɛsiri k'a jija ale ka fɛn ma ɲɛ a bolo o ye leçon dɔ y'i bolo mɔgɔ min y'a cɛsiri k'a ɲɛn'a bolo o fana ye leçon dɔ y'i bolo donc o b'aw permettre aw ye minnu ye génération ye parce que an jigi dalen don aw kan ko aw bɛ se ka baara mun kɛ peut-être aw bɛ se ka tɛmɛ olu la n'i y'a jateminɛ fɛnɛ wari mun bɛ d'aw ma sisan mun ye prime ye o prime kun t'olu bolo dɛ a caman kun b'a b'u yɛrɛ kun donc prime dɔw bɛ yen bi mais prime kun tɛ yen fɔlɔ ni sport yɛrɛ n'i y'a jateminɛ k'a fɔ ko force b'i la ou bien technique b'i la o dɔrɔn t'a ɲɛ ye ni a sera niveau dɔ la au niveau la a bɛɛ bɛ kunkolo de kɔnɔ a tɛ farikolo ɲɛnajɛ bilen a bɛɛ de bɛ kunkolo kɔnɔ ni kunkolo kɔni ma pɛrɛ dɔrɔn hali ni fanga ka bon ni tɔ ta ye u b'i ci vraiment ne kɔni nisɔndiyalen don pour un premier numéro on va dire pour un premier coup ça a été un coup de maître. Foroba Jataw o kɛra sababu ye ni ka nin baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛ don n'a nataw la farikolo ɲɛnajɛ kulu gɛrɛ o bɛna tɛmɛ n'a ka jamakuluw ye walasa ni k'o ka sokolaw da kɛnɛ kan. Andi sport ale kɔni ale discipline mun kan ka dɛmɛ mun ye kosɛbɛ n b'a dɔn mun ye donna nataw la a na Mali ka dɔ fara mun y'a lolo kan mun ye fan bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ dɔgɔkun an bɛ taa an ka discipline dɔ kɔni ka kibaruya kɔni ta dɔgɔkun tɛmɛnen ani mun ye fédération malienne de Maracana maaw kɔni tun bɛ ɲɔgɔn bolo a président ba n'o ye Mamadou Dipa Fane ale y'i da don mun ye Maracana ale histoire ye jumɛn n'a fédération bɛ baara kɛ mun ye cogo jumɛn bi nin dɔgɔkun in na sa ani Yakuba Goïta an ale bɛ to ɲɔgɔn bolo hali bi ka sababu kɛ a sera mun a sélectionneur national ma n'o ye Mamadou Kulubali n'a fɔ a ma Brin ale ni a capitaine n'o ye Rafa Sidibe u ye baro min kɛ an ka ɲɛmada baro in fɛ. Foli ni waleɲuman dɔw bɛ aw kelen kelen bɛ aw minnu sigilen don ne ka ɲɛmada Sirifila Jabarani Sofe an b'aw bɛɛ fo ne ka aw waleɲuman dɔ nin ye aw ka rubrique kɛrɛnkɛrɛnnen ye dɔgɔkun tɛmɛnen an sera Maracana ma min ye u ka président ba ye Mamadou Dipa Fane a ye walawalali kɛ anw ye u ka fédération kan bi an sera u ka sélectionneur ma min ye Mamadou Kulubali Di Brin ye a bɛ se ka walawalali kɛ anw ye cogoya min na u ka technique ta fan fɛ u ka fédération hukumu kɔnɔna na. Ani sɔgɔma Mamadou. Ani sɔgɔma. I ɲɛfɔ mɔgɔw ye. Ne tɔgɔ Mamadou Kulibali mais bɛɛ bɛ n dɔn ni Brin ne ye balontan stade malien na ani an ye garisɛgɛ sɔrɔ ka sélection fitinin sɔrɔ équipe nationale la mais bi ne ye Mali équipe nationale de Maracana a sélectionneur national ye. E min ye a sélectionneur national ye Maracana règle ye jumɛn de ye? Balontan de don mais ale ye balontan sugu min ye a bɛ tan terrain fitinin de kan mɔgɔ bɛ ballon min tan sa ko Maracana petit poteau non Maracana poteau yɛrɛ ye handball poteau in de ye bolo fan si tɛ ale balontan na bolo t'a la cogo kɔrɔ gardien t'a la. Ale balontan bɛ daminɛ cogo jumɛn ne b'a di n ka adversaire de ma a bɛ sɔrɔ k'a lasegin ma o ye balontan daminɛlen ye ale bi don cogo de bɛ a dan ma pour que bi ka valider Maracana la il faut que mɔgɔ laban de ka maga ballon na symétrie in kɔnɔna la i bɛ se ka tiriba kɛ mais pour a ka don f'a ka maga mɔgɔ dɔ de la symétrie in kɔnɔna la sɔrɔ cogo kelen dɔrɔn de b'ale penalty la c'est à dire symétrie kɔnɔna la ni ballon magara i bolo la o de ye penalty ye c'est à dire o kɛra maga cogo fɛn o fɛn ɲɛntugu mantugu hali ni adversaire ye ballon ta k'a da i tɛgɛ kan penalty don i bɛ to centre la ka se k'a don directement jɔ kɔnɔ k'a sɔrɔ ballon ma rebond kɛ duguma ou bien i k'a tan ballon ka rebond kelen dɔrɔn kɛ symétrie in kɔnɔ ka sɔrɔ ka don o don cogo fila de b'ale penalty la d'abord anw ka Maracana sariya la ni tanni kɛra arbitre b'a lajɛ tanni niveau ye sugu jumɛn ye c'est à dire kɔni y'a tigi empêché i ye faute k'a la mais faute juguman ba tɛ quoi arbitre bɛ carton jaune de yir'i la o carton jaune i bɛ bɔ kɛnɛ ma ka t'i sigi ka 2 minutes de kɛ i ka équipe bɛ jouer infériorité numérique la mais ni rouge de yir'a la o kɔni exclulen ka bɔ balontan na pewu maintenant ni rouge yir'a la ka tila ka carton bleu fana da rouge kan ka yir'i la o kɔrɔ ko
i ye a tigi jogi c'est à dire jogini in juguyara quoi o carton bleu in o tɛ e kelen ta ye bilen dɛ o sanction ye équipe bɛɛ de ta ye ni a y'o fila sɔrɔ c'est à dire chaque fois que n'a ye faute kɛ terrain fan o fan penalty de bɛ da ka tan o kunna n'a o penalty jɛra a bɛ continuer ka jouer an mana faute kɛ yɔrɔ o yɔrɔ tugun penalty bɛna da fo a ka don de n'a donna de sisan sa o ye carton binnen o tɛ da centre la dɛ c'est à dire o bɛ taa da penalty point de penalty dɔw bɛ tracer fo e yɛrɛ ka kan na i b'a da yen de ka se k'a don kan dɔ in na. aw bɛ aw ka sélection kɛ cogo di ma aw ka compétition nationale ani internationale bɛ cogo di. u bɛ catégorie dɔ fɔ catégorie junior non catégorie senior o de tun b'a daminɛ san 35 ka na san 45 la catégorie senior o de tun b'a daminɛ san 45 ka yɛlɛ sanfɛ parce que marakana yɛrɛ hakilina tun ye jumɛn ye balontanna kɔrɔ kana bɔ terrain kɔnɔ dɔrɔn k'a sigi parce que o ye problème de ye. fédération internationale yɛrɛ y'a ye k'a fɔ marakana in mago bɛ ka catégorie wɛrɛw don a la min ni cɛkɔrɔbaw dɔrɔn tɛ kelen ye donc o de ye hukumu nana ni denmisɛnninw fana donni a la sisan c'est à dire o mixte de don sisan junior senior ani super senior terrain kan équipe composition bɛ kɛ jumɛn ye i bɛ se ka super senior kelen c'est à dire minnu ye mɔgɔkɔrɔbaw ye 45 ans et plus o kelen dɔrɔn de kan ka kɛ terrain kan junior o fila senior o saba super senior o kelen o de kan ka kɛ terrain o de 6 personnes ye terrain kɔnɔ donc même ni bɛ remplacement kɛ n'i ye junior labɔ i bɛ junior de ladon a nɔ la n'i ye senior labɔ i bɛ senior ladon a nɔ la n'i ye super senior labɔ i bɛ super senior de ladon o ye entraîneur ka kunkolola baara de ye en ce moment donc o ye équipe composition ye. aw ka performance ba kɛra jumɛn de ye coupe du monde ani coupe d'Afrique la. ok marakana kɔni anw ta ye an bɛ kobaw kɛ mais mɔgɔ t'an dɔn c'est pourquoi encore an bɛ segin ka aw fo aw ka nin initiative la. En 2015 Mali kɛra avant dernier o don ne yɛrɛ tun bɛ ka jouer Mali fɛ parce que an ka performance in a digira ne la kosɛbɛ donc ne nana n y'a ɲɛɲini ɲɛmɔgɔw fɛ u sɔnna ka ne kɛ entraîneur ye an ye équipe ta an taara Burkina o san na Mali kɛra 3e ye a organisera Bamakɔ yan Mali battura finale la Abidjan an kɛra 3e ye. Donc la Guinée, en 2019, ce fut la bonne. Entre la Guinée de 2019, Mali a coupe folo sur la Guinée. Entre Bénin, entre une coupe mais entre la Séguina coupe qu'elle est au Bénin. Et par une fla fin veke, ni bekera ame Côte d'Ivoire de bâti final là. Mais j'avoue que ame seb moko domina on yere bolo anye ko bake parce que a don a créé événement badi mais malheureusement on a sur moko reta kalama. Donc à m'en profiter ni séquence fait ka wole bla na ligi fin no be région konaw la ka fo nyana aw wole la ben les championnat national mina akona ni balontana wi balontana nyama fin bo bolo ka fo ko a agir ni o shita la fin ben ko abc ka e aw ka équipe de nafa ay nana be arafa e nana marakana na chugudi. D'abord, c'est qu'à fond na marakana la tukomina fédération a wakati fédération est tournoi organisé ni karigona dimsanu kumbala nyata et il y a ka fo surtout Brahim même qui était tous les jours avec les équipes à Grelana et quand on m'a fait fenekana marakana parce que comme il y a dimsanu yata et puis dimsan chamambe s'il s'agit de l'équipe nationale ba kuna kolu c'est ka jouer équipe nationale fait donc il veut qu'un gars gré voilà c'est quoi ou demain donné à Abidjan en Tara 2018 là et au Keneka on a terminé 3e mais hier pour ma première participation en tant que joueur qui era le meilleur buteur de la Coupe d'Afrique. Arafa Sidibé mi au sélectionneur à Dasera Coupe du monde la bellement de la Belgique de Kelembe ka placé au boulot. Bon là je crois bien que dans la talane ben mon faut les joueurs quand on part à une Coupe du monde
je crois coach Brenda Maradala en Coupe d'Afrique mais est-ce que on fait en tant que double champion d'Afrique quand ta Coupe du Monde nous fait donc imagine nous faisons la Ligue histoire là qu'il faut que tu es champion du monde, ça c'est une fierté quoi l'idée de Mouna Kaliko la fédération malienne de Maracan à Kafou limana amba bela jile fo minu siglendo ne ka nyamada shirifla jabran so fen wakati na amba bela jile fo ka fo na ko mi an marakana moy anu lu de tumbe nyoma bulu alsa o ka sélectionneur mi Mamadou Koulibaly ni beba do brena ale tumba mbulu asira ka wala wala le ka an technique ko ta français mi o ka capitaine Arafa Sidibé ale fana be a fana yi appel ke ka nyeshi aka ko equipe ma chumuna o sira wulka jo sabati wala sa coupe du monde ka se ka lanati Mali kɔnɔna na an b'a fɔ ni ala sɔnna ma semaine nata an discipline wɛrɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ni jɛmukan kelen kan. Ok, Yakuba Goita, an b'a dɔn dɔgɔkun nata na bɔ ni min ye discipline wɛrɛ maa tɛ minnu kɔni dɔn min ye kosɛbɛ ka sababu kɛ maa caman ye Marakana ale kɔni dɔn ni sen fɛ. Walasa an bɛ to min ye kunnafoni kɔnɔna na hali bi sa mɛ kalo tile 12 san o san bɛɛ lajɛlen hakili bɛ jigin mun na o ye Amsaru ale ɲɛminɛba Seyid Sherif Usman Madani Ayidara ale ka mun ye anniversaire ye na anniversaire kɔni kun mana bɔ mun ye san o san mun ye farikolo ɲɛnajɛ ale tigilamɔgɔ kɔni an bɛ se k'a fɔ olu fana ma to kɔ a ko la an sera mun ye dolantannaw mun ye entraîneur fo ka taa se arbitre ale ni maa caman mun ye sport hukumu kɔni kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen hakilinata di ni cɛba in bɛ ka baara min kɛ mun ye farikolo ɲɛnajɛ ale ɲɛta baaraw kɔni na an ye mun sɔrɔ a ko kɔni kɛnɛ kan an ka ɲɛmada. A ka gɛlɛn i ka silamɛya ɲɛta fɔ Mali la bɛn sinsinni ɲɔgɔnma diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ ale ni taabolo fɛn fɛn bɛ Mali la tɛ ka taa sira kelen fɛ ni ma ni cɛba in tɔgɔ fɔ n'o ye Seyid Sherif Usman Madani Ayidara ye a ka nin wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Mali ale ɲɛta baaraw la farikolo ɲɛnajɛ o ma kɛ bolokɔfɛ fɛn ye Amsaru ale ɲɛminɛba ale bolo. Ɲina 12 mai n'o bɛ bɛn Amsaru ale ɲɛminɛba san 71 na ale anniversaire ma farikolo ɲɛnajɛ maa bɛɛ lajɛlen tun wasalen don a ko la. Y'an fɛn fɛn filɛ nin ye on a beaucoup embrassé l'islam vraiment a jɔyɔrɔ fanba b'a la parce que an ka tubabukan na n'o y'an ka bamanankan ye ka n'a ka diinɛ walawala anw k'an ta tɔmɔ la vraiment an y'a ye ale de la kosɛbɛ ani foli ka kan yan nɔ. Mali kɔnɔna na a ka œuvre min Bamako yan a ka œuvre min Mali fan bɛɛ n'a ka madrasaso tɛ yen n'a ka misiri bɛ yen n'a ka misiri tɛ yen a ka dɔgɔtɔrɔso bɛ yen diinɛ lasiri yɛrɛ kɔnɔ vraiment mɔgɔw don a bɛ lamɛn. Donc a bɛ diinɛ lase nin kɛ a mɛnna a ye misiri minnu jɔ telesow ni fɛn ninnu an bɛ kunnafoniyaw ni fɛnw sɔrɔ olu bɛɛ kan donc o ma di bɛɛ ma. Dolantannaw dege karamɔgɔ fo ka taa se mun ye jalatigɛba ma u bɛ seereyaw kɛ a ye wulikajɔ mun kɛ fo ka taa se a denw ma Mali ale farikolo ɲɛnajɛ a bɛ se ka bila sanfɛ cogo min na. N'i y'a ye a ka ko yɛrɛ la ne bɛ n jɔ nin kɛnɛ kan ka kuma o dafara a yɛrɛ ka faso kanu la donc an b'a ala de deli yarabi ala k'a kɛnɛma kɔrɔ bɛnbaliya min bɛ jamana in kɔnɔna la an bɛ ala deli ala ka basigi. Académie Sherifula n'o directeur sportif ye a y'a centre a y'a jɔ Jeanne ka larama kɔnɔna na ka so jɔ a kɔnɔ ka terrain jɔ a kɔnɔ ka denmisɛnninw bɛ deuxième logelen don u bɛ balo fu u tɛ dɛrɛmɛ sara donc o bɛɛ bɛ yen donc an bɛ barika da an bɛ foli k'a ye. donc ani société mɔgɔw gɛrɛlen don ɲɔgɔn na kosɛbɛ denmisɛnninw gɛrɛlen don ɲɔgɔn na denmisɛnninw ka ko ka d'a ye a ye kupu da Bangɔni na ne yɛrɛ de kɛra a maci fɔlɔ fiyɛbaga ye an fana bɛ dugawu don karamɔgɔ ye. Musolakaw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛbaw o ye min Seyid Sherif Usman Madani Ayidara ale fo a ka laseliw la mun kɛra sababu ye olu yɛrɛ bɛ ka mun ye ba don kosɛbɛ min ye farikolo ɲɛnajɛ ale la. Mɔgɔ de don min ni a ye silamɛdenw k'u fara ɲɔgɔn kan o kɔfɛ tuguni ka silamɛya hakilina don mɔgɔw la u bɛ se k'a faamuya ni nɔgɔya ye cogoya min na sport fana ka d'a ye kosɛbɛ surtout anw yɛrɛ balakaw faralen a kan fɛnɛ a y'an encourager o fɛnɛ na kosɛbɛ ayiwa an bɛ dugawu de kɛ cɛkɔrɔba ye ala k'an ɲɛ mɛn a la ala ka barika don a n'a si la yarabi san caman bɛ ala bolo a ko o di an ni a ma. Sportɛriw olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ mun ye farikolo ɲɛnajɛ ale ɲɛta baaraw la kɛrɛnkɛrɛnna Mali kɔnɔna na Mali tɔnba fila n'u ye Stade Malien de Bamako ale ni Joliba AC olu sportɛriw ka jɛkulu maaw b'a yira k'a fɔ mun ye karamɔgɔ ale kɔni bɛ yen mun ye jɛkulu bɛɛ lajɛlen de ye u bɛ se k'o seereya. N'i ko Usman Sherif Madani Ayidara i ko hinɛ
niko Ousmane Cherif Madan Haidara iko sabali, niko Ousmane Cherif Madan Haidara iko munyu ma ɲuman tanunin tɛ ban. Se k'a fɔ Ousmane Madan Haidara ye dɛmɛ min kɛ Mali ballontan ye, o de ye duwawu ye. Su ani tile a bɛ duwawu kɛ malidenw bɛɛ lajɛlen. Ne yɛrɛ kɛra sababu ye ka dulacanba dɔ kɛ a ka san 67 na ni ma fili. O ballontan o kɛra joliba ani CSKA ni ɲɔgɔn cɛ. N bɛ duwawu de k'a ye Ala ka kɛnɛya d'a ma, Ala ka kɛnɛya d'a ma, Ala ka garijɛgɛ fɔni d'a ma, Ala ka sijan d'a ma, Ala k'a n'a ɲɛ mɛn ɲɔgɔn na. Ka se k'o kɛ diinɛ laseli la, ka se k'o kɛ bɛnna maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ, ka se k'o kɛ kira ka diinɛ in yɛrɛ a bɛ se ka kɔrɔta cogo min na n b'a dɔn o la kosɛbɛ. Farikolo ɲɛnajɛ sira fɛ farikolo ɲɛnajɛ kanubagaba don. En 2009 Ala ye Coupe de la Confédération tali nɔgɔya Stade Malien de Bamako ye. O match o match ɲɛkɔrɔla la an ka capitaine ni o ye Soumaïla Jakite ye. Juma o juma su ka dugujɛ samedi la a tun bɛ taa an fa fɛ n'o ye Seydi Ousmane Madan Haidara ye. A bɛ taa fɛ a bɛ taa duwawu ɲini k'a fɛ a ka cɛkɔrɔba in Ala ka kɛnɛya d'a ma, ka sijan d'a ma, k'a mɛn an kɛrɛfɛ. Kelen kelen de bɛ sporteurs olu ka jɛkuluba ale ɲɛmaaba kɔni fɛ Mali la. A ɲɛfɔ a ye fana an ka ballontan a kɔfilɛ la la dɛ, a kɛ dɔ fara kan. An filɛ cogo min na an mako bɛ kubu la, an mako b'a ka duwawu la, an mako b'a duwawu la pour que Mali ka se ka kubu ta. Donc an b'o de ɲini fɛ k'a fɔ a ye Ala ka si caman d'a ma, Ala ka si caman d'a ma, Ala ka a dɛmɛ a ka ko ko la a bɛ ka fɛn kɛ jamana nin ye, Ala k'a dɛmɛ a la. Farikolo ɲɛnajɛ ale kunnafonidilaw u bɛ diinɛ cɛba in fo a bɛ ka baara mun kɛ Mali cɛfaw ani kanbɛn na. A kɛra yelen ye mun ye sira dayɛlɛ maliyɛnw ye. Parce que ni kuma caman ni b'a ka kumaw mɛn a bɛ bɛn kumaw de fɔ, a bɛ jamana jɔko kumaw de fɔ, en même temps a bɛ fara ɲɔgɔn kan kumaw de fɔ k'a fɔ Mali kelen de bɛ an bolo. Olu b'a yira ko Seydi Cherif Ousmane Madan Haidara a ye sport bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye, o ye fɛn ye mun kan ka fo kosɛbɛ. Donc an bɛ Ala de deli dɔrɔn Ala ka san caman fara a si kan kɛnɛya kɔnɔ walasa maaw ka se k'a kɛ a ɲɛjɔyɔrɔ ye Mali kɔnɔna la cogo min na pour que a bɛ se ka continuer ka maaw ladi. Diinɛ laseli ɲuman na a bɛ fasoden ɲumanya min kɛ, a bɛ hinɛ min kɛ jamanadenw ye, o bɛɛ kɔfɛ a ka kan an minnu ye farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni dibagaw ye o ye k'a fo a ka cɛsiri la farikolo ɲɛnajɛ ɲɛtaga la a dɛmɛli la. Kupu caman tɔgɔ dalen don Serifukɛ la, ka bɔ o kan a denw u bɛ k'u se kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ farikolo ɲɛnajɛ ɲɛtaga la an ka jamana la. An ka équipe nationale yɛrɛ bɛ wuli ka taa compétition baw la u bɛ taa duwawu ɲini kɛ Serifukɛ fɛ. An b'a ye mawuludu o mawuludu o bɛ grand prix ba kɛ k'a bila Serifukɛ ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔna la. Donc k'an profiter a ka anniversaire nin fɛ ka duwawu kɛ halisa, duwawu min n'o ye halisa Ala ka dɔ fara a ka si ni kɛnɛya kan, halisa Ala ka dɔ fara a ka jama saniyama kan. Ni farikolo ɲɛnajɛ maa min bɛɛ lajɛlen ka kumaw ta k'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ Seydi Cherif Ousmane Madan Haidara maa don a bɛ farikolo ɲɛnajɛ fɛ. An b'a fɔ Amusara ale ɲɛminɛba ye ka joyeux anniversaire. Ala ka san caman 12 mai o yira an na an ka jɛ ko kɛ ɲɔgɔn fɛ. Amina Arabi an bɛ to min ye kunnafoni kɔnɔna na min ye hali bisa min ye Espérance de Médine n'ale jɛkulu ye n'o bɛ dolantan min ye Ligue de Ségou de football ale kɔnɔna ni wagatinin na ale kɔni dirigeant kelen b'u ka dusukasa kɔni yira kosɛbɛ kosɛbɛ ka sababu kɛ u ka jɛkulu kɔni min ye ligue kɔni olu la jigin ka taa fo 3e division na o tɛmɛnen kɔfɛ u ka dirigeant caman bɛ yen u kɔni u fana kɔni suspend o ko kɔni kelen kɔni minnu do ko la kosɛbɛ o yɛrɛ ko yɛrɛ bila ka taa mais fédération malienne de football ale kɔni mun bɔgɔ jeninen kan mun ye yen nɔ a bɛna kɛ mun ye fɛn mun ye Moise Baba Sise ale min ye fédération malienne de football ale président kura ye a bɛna mun ye fɛn mun kɔni sɔrɔ an ye n'a kɔni wolomali kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye mun ye Mali dolantan ɲɛta a bɛ se ka sigi sen kan ka ɲa mun ye cogo min na mun Espérance de Médine ale président ba Mamadou So ani Yusuf Kulubali ye baro kɛ mun y'a ko kan mun sɔrɔla ko kan ka ɲɛmada. Souviens des championnats phase aller première position avec 9 points.
Donc il restait 3 autres matchs en jouer. Imaginez-vous un match ça va être un problème pour Makala. Maintenant phase de retour dans la dame match floré contre ce gouvernement problème dans laquelle on est là. Am se ka fo problème la benendo ce gouvernement fait à la ligue président fait nous et Moustapha Maïgaï. Match score qui era 2-1 Espérance gagne. Donc déjà écart a commencé à diminuer. 9 points de Boubou. Donc 4 points de Bamoulo. Non gagnant ça fait 7 points. Donc point flat de Bikani. Oui, réserve quand un joueur n'a de gado. Mais à ma son joueur nous boit là parce que vous capable au Kain. Match banni, oui, quel est le réserve confirmé. Et d'abord Bako est mis en réponse à la réserve nous confirmé. Nos joueurs croient au moule confirmé. Mais joueurs me ont joué équipe pour la Nina saison sabaye. Consécutivement, na joueur be à Borage Club Minakana en fait au final c'est équipe d'ori nous et CF Kasogi. Joueur saison nandike avait joué CF Kasogi là. À Kasoga sans Kelenga qui ici bama ballontan là. Déjà il était joueur libre. Donc à la saison sabana il avait joué en fait. Donc un double bank ani au double banco de on en a au café au cas licencié ta ko dissimulation qui est premier club quitté alors que dissimulation ça ne on parle même pas de premier club quitté. Dissimulation on parle de dernier club quitté. Et à ka dernier club quitté au CF Kasoge ni à ka licencié ko fait la jatemine ibina et à sebenen dans la belle et bien CF Kasogi. Donc, on a ce gouvernement au cas licencié confirmé, qu'au dissimulation des derniers clubs quittés. Alors que au Tisseka Kéré, parce que avec fort ballontage, ça va fort. Ni il veut faire faute ni adversaire contrôle là, il Tisseka te met sans qu'il n'ait qu'à ce qu'il fait. Au cours c'est à la saison 2025-2026 de là. Il veut faire faute ni on a papier là. Il Tisseka ce qu'il fait qu'à la saison 2024-2025 ans. Il Tisseka na 2023-24 là, il Tisseka na 22-23 là. Olu nana licencié mi ko petini au licencié signé ce gouvernement là au date 2012-2013 dit à 2026 de là, donc pratiquement plus de 12 ans pour moi au té kafoku ou t'a donné ou va don, mais il fallait créer un problème obligatoirement d'abord ban flana mi n'était pas famille championnat avec ta normalement et moi mire que est ligue présent et ka club de que ça va oui ka problème créer ligue qu'on alors que problème il était donc oui aspect flofloy au match qu'on fait en gagné le lendemain oui décision pour les clés à tête les clés bon parce que match va 18h 18h30 le lendemain 11h décision pour décision tisika o décision fait me bo o tuwala waira ka foko décision la benene do pour que ka match résultat faussé sur papier mondela pour que commission ait ka décision papier sur club mumé confirmation que il a 48 heures pour faire la confirmation de sa réserve. N'allez à la réserve confirmée à la ligue là. Ligue secrétaire général va dire commission est des noms de caca. Kaira ni ou cap plainte ni tient ou bien ni tient. Ni commission fana klala la commission va lasser ligue bureau fana ba fana be réunion ke ni be se ka ke ka bantu di à moins de 24 heures ni ko la benité. Donc mo re kanga famille ka fa ni ko yi. Fembe ba kofe fo tient. Fembe ba kofe fo chara bateau. Donc au café les nani match avec Mamulo nous en a 5e journée on jouer contre US Bla Antara Bla Antatola Bla ani aso yanga licence nani ya bemne ani ligi mo local licence mundi oui licence sabali calculer bloqué alors que chara faut taf ou bolo mumba to bisika anga licence minana au chara faut tout bro néanmoins
on a dit qu'il n'y a pas de problème. Puisque Balontana il n'est pas suspendu, et entraîneur qui a choix là, avait joué match flanant, et match prochain, nous, 5e journée, au temps blanc, blanc. Donc on a joué le match là-bas aussi. L'adversaire, nous, US Blanc et Oluma réserve que encore. Arbitre ma problème sur la licence là. Donc normalement, Ligue Kanga, Barakeni, arbitre qui a fait du match dit. Mais en Boramoun Kalama, au match quand on a gagné 7 buts à 1 contre US Blanc. Au lendemain, on a une décision courage sur tout que Ligue décision takouye on a point ça va mener contre US Blanc. Qu'on dit US Blanc. Donc si ça, 6 points de maintenant, 3 points de qu'on dit ce gouvernement, 3 points de qu'on dit US Blanc. Heureusement, en bas donc il faut une belle manipulation une belle manigance une belle manœuvre pour que pas longtemps les résultats faussés espérance c'est sans faire la sur tout maintenant. Donc en faisant entourage sérieux qu'on fait un recours que une décision flavel a déposé fédération a recours bien fait déposer un délai comment maintenant quand il tabako la Europe là que 1600 en pour 6e journée no dernière journée au début n'attend 600 et je crois une semaine après il a fait Balontan programmé na désignation no fembe que en est là benino ami il amta segu amta machita il a fait match bitan chini décision corrobora au décision on est en taro ça ne repose sur aucun fait. C'est-à-dire match de décision corrélée mintara oni match oni anga 6e journée fait quoi fouetter Balontan marqué fous marqué. Les présidents on y sigidron sauf maïga sigidron ka miri abena seka c'est aka hakilna dana chugomina pour que abeseka c'est peut-être nerema no ne ligue président et district ligue comme on appelle espérance président. Donc la décision croata aux décisions qu'on a une suspens sanguine secrétaire général suspendu nos sanguine secrétaire général adjoint suspendu nos sanguine Balontan sera et c'est que moi suspend ici qu'il est tendro ni be mo fait ni be suspension ta à contrôle là d'abord il be lettre de chama ka fo karsa bin na mi lame ni ne be ka reprocher il a dirigeant qui l'interprétation a mis où il la ka fo ka akana hakilna ta fo oui suspension ta vraiment mieux en plein championnat ko équipe Espérance fana relégué là kata 3e division. Donc ça veut dire que match minganga ta chini au bon. Pire que ça, on est Espérance ni Inter de jouer chez vous. Et décision ta Inter Espérance contrôle là. Mais match Werebe parallèlement à Ségovienne Fanakanga jouer contre US Blanc à Bla et à Ségou. Anyaye au match Fanamatan Tougni. Alors que lien fouti on y en match. Donc ne mon famille ni koina. Espérance est sur 2 matchs, 2 victoires. Donc sans leur manipulation on a 10 points. Donc Ségovienne est scotché à 9 points. Maintenant, qu'est-ce qu'il faut faire? US Blanc est dernier, je ne sais pas, avec 1 ou 2 points. Il faut éviter. Et US Blanc aussi, et Espérance et Ségovienne aussi est sur 2 défaites. Nous, on est sur 2 victoires et ils sont sur 2 défaites. Donc, on est en Amérique, comme Ségovienne ni Ligue est défensive, il faut éviter à ce que Ségovienne garde défaite Sabanake. Pourquoi? Parce que Ségovienne qui a été battu par Inter aussi a été battu par US Blanc. Moubaïra Kafoko ni Ségovienne qu'on jouera contre US Blanc pour tout. Donc il faut éviter ça. Moubaïra Franco ni en Franco qu'on jouera Inter contre la nous aussi on n'en a pas gagné puisque nous on est sur 2 défaites et ils sont sur 2 défaites. Nous on est sur 2 victoires et ils sont sur 2 défaites. Donc nous connaissons mon famille. Ségovienne Serana ou qu'on a défaite Sabanake. Au Serana on fait une victoire Sabanake. Donc avant ça là il faut sortir une décision même si la situation est bloquée. Donc on a une décision Sabanake. Donc grosso modo Espérance Birom Nabi nous on est confiant
an ye recours min kɛ fédération na an b'a dɔn a mana laban cogo cogo a bɛ laban o de la. do ke ala ka mu jisuma ke mu fura dogo dogo am se anga centre do ma ko luga la ala koni ta ube baraka tugo jume oni dona na tawlo kulum ka fen jume buluda ala sa ube se ka mu sangorota soro tugo na ni dogo ku kon na sa ancien association sportive dukale lulube mu ka digili baro ke mu fomba bula angon seruma ko entraînement jatemine oni mu bulu ka afuka gele oni fen chama koni kan anga jabi soro ni nyingal bela jelina ni jayen ko fe saya abe adamaden tunu jiye konnana ya ngai ka wale nyuman do be obe maw nafa bada o sira de tamana alama hine pul fajigi kulubali ale fe nale tie for kolnyene kuno fondila radio espoir la asigero tum benu no fomba buma ay for kolnyene je tumsigi akasigi dala no association sportive dukale dala tele ala na fama as dukale centre de formation ala hina la pul fajigi kulubali espoir mo ga journal sportif kundu ale de dugalen sigi donc akara 2018 2019 en rek me na fo kar kono équipe di donc anana to la ko ale rebe yan sigi dala an ala tugo la ga jetemene ga yan sigi da ka sega kala ka valoriser tugo ale na to koyi ka to da dugal la am yorom na bibina la récépissé bambulu pour la am ale sa me ga affiliation ko fana nyaani ga farugas sigilin 5 ans ani dige karam ko mumna barake sirma yatabare eliketa benke kuma akilina kele dugali fama bugu yan secteur berita dugali te mo kelinta mu ra ki wisiki pol fatigi ala ga hinala bi ale do fo akoko sirma ni mo na ko do ekibula a sabiti ni mbeta aw bebo bolontangola mo na ko do ekibula ko bolontan ni karai a intégrer groupe la an ga ekibu dal no bay ni mo fegana do ekibula bolontan ani kalankota atenyon tien sport era na fa mu en premier lieu ibaye kenya ta fanfe fagoro ta fanfe a joro ka boko sobe très généralement ama fo sportif ye mo mu ye akakegu ni be sport ke ibaye aben nani kewe aben nani intelligence abi demensanu ka intelligence développer kelemugo sonu sigi demsenu duran tanka kosobe nga dunkambala anga ni bina nga ikibula anga frais d'inscription no to sen wari anga to sen wari o kemenani donc kolu sara ale fana yi kemefly wala parce que ame wadla ma fiki ga besara non parce que ame mawdi demsunu ma keme woro maintenant ama fiki ga wakile sara wi to sen wari ani mawson obebe wakilima demsenu fitinu munu mega dolontan damene ulube coach eliketa lebulu ne ye bolantana ne a fo fana ne fa fana na ne bolantana ne faisais latéral là ne utise jonglage là ne utise passe là ne utise contrôle là gane sera belasa ne a fo ko entraîneur ni cheu no baraji ku ye baranyma kan dona na tawla ka ne ka bolantana bay kan fa ne bana fa wa ala ka kupu chama stagadi malima wa men jijare wala sanga siga kupu donta kadanga ya kupima bon bara amanogo surtout demensano adin balantan dronta demensano bara ere amanogo mais ni timinandia ani bara kanu ere bila amana ka chogo iba ni gela ba kono ibena seka nani fere pour que baraka seka nya ibolo chogo pour l'instant on se dialeno parce que demain ça nous flâne ou déterminer do ay ou blasira mon fait iba akacha ala fait nan ku kwa mon ka uboreke me coach sirma ya tabare aleni benke kuma kadamne demseni 100 ans ani flala ka yele uluka digili baro sinsinembe uluka no national bure la nena na dugale ga bolontan jara nena na inscrit nena na chama farla na ga bolontan parce que ne uti se chama na bon contrôler passif ba nga galema mais si ça misul bela na objectif ga bolontan na bari ga professionnel wala sa ka se ga fengen ame entraînement ke ni terrain na pour le moment école be 100 démission nous bia uluka entraînement mercredi soir 15h jeudi soir 15h donc samedi matin samedi soir dimanche matin dimanche soir o démission ta bokorbalu wonta o chaque soir korbalu minali entraînement AS Dukale ko gele o kacha ngabe wulwele kada se bela jelema elan banga o matériel ko balon gela bana e matériel ko gela radi bana
donc an bɛ yan denmisɛnnin Fɔnbabugu Banjugubugu Titibugu Solonibugu a bɛɛ denmisɛnnin bɛ yan nɔ donc ni partenaires sera k'u hakili to an na ka se ka dɛmɛ dɔ k'an ye o yɔrɔ fan fɛ o bɛ sɔn k'an dɛmɛ parce que hali n'i y'a jateminɛ waati dɔ la hali n'an mɔgɔ bɛ an kan ka entraînement dɔ kɛ an tɛ se ka kɛ parce que manque de matériel ko b'an na. O bɛɛ bɛ financement ko de kɔnɔ parce que an bɛ ka kalo sara min kɛ kalo sara in tɛ ka sara normal la. N b'a ɲini mɔgɔw fɛ surtout an ka quartier mɔgɔw olu dɔrɔn tɛ bɛɛ de don ni an sera ka dɛmɛ sɔrɔ parce que baara in ma nɔgɔ baara in tɛ se ka kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ ni minɛn tɛ yen donc normalement e yɛrɛ ɲɛ b'a la normalement chaque enfant chaque ballon plo b'o la fɛn caman b'o la quoi donc ni an sera ka mɔgɔw sɔrɔ mun bɛ se ka anw dɛmɛ vraiment a bɛ diya an ye quoi parce que ni minɛn yɛrɛ dafalen tɛ baara in a mana diya i ye cogo o cogo i mago bɛ a ka ɲɛ cogoya min na a tɛ ɲɛ ten quoi. n'a ma ɲɛ récépissé t'u bolo u tɛ championnat tan u b'u sen dili don ni. An ka fanba ye match amical ye an bɛ match amical ɲini an ka équipe tɔw mun bɛ yan ani mun bɛ yɔrɔ wɛrɛ bolo très généralement chaque week-end an bɛ match amical kɛ chaque week-end donc ni an ye coupe ko mɛn mun fana bɛ an ka denmisɛnninw catégorie concernée an fana bɛ don o coupe la. N bɛ dugawu kɛ Ala ka sankɔrɔta nɔgɔya association sportive Dukale ka bɔ Fɔnbabugu la u ka dolantanna caman di Mali ma mun bɛ se ka coupe nɔgɔya Mali ye. Ni bolontan ale super smart de an b'a dɔn ni ɲana mun ye dolantana fan fɛ a ka ca Ala fɛ mun ye donna nataw la a tigi bɛ se ka kɛ mun ye dolantana ba ye an bɛ foli lase mun ye centre minnu bɛ baara kɛ mun ye duguma mun ye gɛlɛya caman kɔnɔna na u ka courage ta mun ye baara mun don kɔlɔnsen don n'i sera ji ma wagati min na i bɛ lafiya sɔrɔ mun ye a ko la. Association an ka bɛn mayala ale comité min bɛ mun ye Kalabankura olu ka jɔnjɔn finali kɔni dasira mun ye FC Jafunu ale binna mun ye Kalabankura ale kɔni ɲɛkɔrɔla la 2 ani Kanangolo dolantan ninnu kɛra mun ye sibiri tɛmɛnen n'ale bɛnna mun ye mai kalo tile 9 ma san 2026 Kalabankura ale dolantan kɛnɛ kan ko bonya n'a karama o tun bɛ mun ye Seyid Aliyu Badara Usman Ayidara ale mun ye AKPM ale président d'honneur ye an sɔrɔ ko kɛnɛ kan an ka ɲɛmada. Association an ka bɛn mayala olu mun ka taabolo ye diinɛ ma bɔ diinɛ na taabolo ma bɔ taabolo la bɛɛ lajɛlen kɛ jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma kɛ kelen ye alasa Mali ale bɛ se ka yiriwa cogo min na n'a ma ɲa farikolo ɲɛnajɛ ale bɛn ale sinsin sira dɔ ye association an ka bɛn mayala ale comité min bɛ Kalabankura u ka jɔnjɔn finali ye FC Jafunu n'olu Dofine jɛman ye ale ni FC Kalabankura k'olu bila ɲɔgɔn na baaraw bɛna daminɛ ni laseliw ye mun bɛna kɛ dugutigi ale ni tulo labɛnbaw fɛ hakilina kelen ɲɛnajɛ mun n'a bɛna kɛ nin ye a bɛ se ka kɛ mun ye fair play kɔnɔna na cogo min na mun y'u ka comité yɛrɛ ka laɲini ye n'o ye bɛn ye cɛkulu filaw bɛna fo kɛnɛ maabaw fɛ coup d'envoi o bɛna di. Jama sanuman bɔra ka kɛ mun ye dolantan seere u bɛna dolantan duman ye jɛkulu fila ni ɲɔgɔn cɛ dolantan mun kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛ bagabagaliw kɛ nka ko da bɛna diya FC Kalabankura de la olu bɛna celu 2 sɔrɔ ka don dolantan bɛ kuncɛ 2 ani Kanangolo ka taa FC Kalabankura ale kanu na. Kulo labɛnbaw ni maaba welelen minnu tun bɛ kɛnɛ kan u bɛ association an ka bɛn maya la ale président d'honneur Seyid Aliyu Badara Usman Ayidara k'a ka jɛkulu ka hakilina fo ni faso jɔ taasira dɔ don. Donc an ye ɲɔgɔn sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan bi farikolo ɲɛnajɛ o fana ye bɛn ni kelenya de o de Badara ka hakilina ye a ko ko l'espoir est facteur de paix et de cohésion sociale donc raison pour laquelle an ka comitéw b'a kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ jama de bɛ na chrétiens bɛ na ladalatigiw bɛ na n dalen tɛ foyi la silamɛw bɛɛ lajɛlen bɛ na donc nin bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn ani kelenya de ko fɔ donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo su ko la équipe 2 de gagnera an ka bɛn mayala de gagnera parce que an ka bɛn mayala ka compétition na mɔgɔ si tɛ ci c'est la paix qui gagne c'est le vivre ensemble qui gagne an b'a fɔ ko ala k'an bɛn maya la. N ye n balimakɛ sɔrɔ yan ani n kɔrɔkɛ n'an ka sirifukɛ Shola Baya Hayidara an b'a fɔ ka président yɛrɛ fo n'o ye Sherif Badara Hayidara vraiment an b'a fɔ ka dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ a ka nin hakilina in ka ɲi kojugu maliyɛn bɛɛ kan ka ladigɛ nin hakilina in na k'a dɛmɛ nin hakilina in na yarabi an b'a fɔ dantɛ foli mun na an bɛ présidenti fo n'o ye n balimamuso ye Astu Hayidara an bɛ naba bɛɛ fo yarabi fɛn fɛn ɲuman nana ala ka bɛɛ ɲuman segin ala ka ni ɲɔgɔn caya an ka jamana kɔnɔ ala ka na ni bɛn ni basigi ya an ka jamana kɔnɔ yarabi ya Allah. Bi an bɛ an yɛrɛ ka kɛnɛ kan sabu ko fila y'an fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ in kan
Shérif Badara Ali Haïdara ale ka kɛnɛ o y'an ka kɛnɛ ye ka fara an yɛrɛ denmuso fɛnɛ Asetu Haïdara donc ale de ci bila an ma ko ale an ka bɛn mɔgɔ ye donc ko balontan bɛ ko a bɛ fɛ an ka ye a kɛnɛ kan présidenti ale ye présidenti ye a k'a bɛ fɛ an ka ye a kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ Ala k'u mɛn ɲɔgɔn bolo ka diinɛ dɛmɛ ka jamana dɛmɛ ka faso dɛmɛ kɛnɛ in bonya dira Sadio min fɛnɛ ma Sadio Kamara général toujours Sadio a tɛ taa ka bɔ an dusukun na vraiment a bɛ to an dusukun na fo an yɛrɛ ka don laban an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ Sadio la ka yafa a ma jamana in yɛrɛ Ala ka hɛrɛ k'a ye kɛlɛ ni masiba ni mankan minnu b'a kɔnɔ Ala k'a ban. Baaraw bɛna kuncɛ ni donbolo ye FC Jɛfuni olu mun dasira mun ye final la olu bɛna donbolo sɔrɔ olu wuli k'u jɔ ni jɔnjɔn ale ni enveloppe an bɛ dugawu kɛ Ala ka sa wɛrɛ ta yira na. Amina Rabi amitamu championnat national Ligue 1 Orange ale kile mugana dolantan do kɛra totora mu ye dolantan damadɔni nka jaabi mun sɔrɔla kɔni o ye binkan ale sɛbɛnta Israel kan mu ye 1 ani kanagolon secrétaire ale bina Starmani Bamako ale ɲɛkɔrɔla 2 ani 1 Isfas ale 3 ani 2 kɛ mu ye Afela Derby ale 4 ani 1 FC mu ye Jarala mulasa mu ye Araba Natasa mu ye Stade Mamadou Koena te kɔni bɔlɔntan kɔni te mais Stade Mamadou Jakite tiala mu ye Buguni US Buguni ale ni US Buguba olu bɛ mu ye ɲɔgɔn sɔrɔ mu ye Stade Wenzin Kulubali la sa mu ye 16h o kɔni 30 wagati FC Malikura ale ni Joliba AC bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mu ye AS Bakari Jan ale ni AS Co olu bɛ mu ye 20e journée kɔni kuni kuncɛ wala tɔbto mu ye tile 6 ye alasa Mali championnat kɔni ale kun bɛ se ka cɛ mu ye cogo min na an bɛ taa munumunu ye diɲɛ kunnafonibaw la sa n'i y'o ta ka jateminɛ sa an b'a ye k'a fɔ a bakurubabaw dɔw ye mais maa minnu kɔni sen tigɛlen don olu ka dolantan bɛ ka sankɔrɔta sɔrɔ mun ye Rwandakaw kɔni fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ n'an taara mun ye Cap Vert an bɛ se k'a fɔ mun ye o fana dolantan kɔni yuguyugulen don kosɛbɛ ni fɛn minnu ye n'o ye accusation d'agression sexuelle olu kɔni ye o ni an b'a kuncɛ ni mun ye tuguni o ye Mali ale dolantan wɔɔrɔ bɛ yen n'o ye Mamadou Sangare n'a fɔ ale ma ko gaucher mun ye RFI ale ni France 24 bɛ jɛ ka mun ye trophée mun sigi sen kan san o san farafinna dolantan mun bɛ dolantan mun ye Ligue 1 na France k'olu kɔni jansa mun ye Mamadou Sangare gaucher ale kɔni ale kɛra o ye olu kunnafoni caman mun ye farikolo ɲɛnajɛ la Yusuf Kulubali ale bɛ mun walawala an ye an ka ɲɛmada. Rwanda faba Kigali musolakaw ka senandrɔjukulu tɔn 5 de bɛ yen minnu ka fɔ o senw tigɛlen don nka o bɛ ka senandrɔji matarafa laɲini kelen de bɛ Rwanda jamana na bi a ka maa minnu bɛ yen ka fɔ bɛ senandrɔji matarafa nka lujura b'o la o sen ka se ka don diɲɛ ɲɔgɔnmɛba senandrɔji baara la min baara ɲɛsilen don maa lujuratɔw ma mun sen tigɛlen don n'o kama ko Coupe du Monde féminine de football pour amputés a senandrɔji bolo dalen don san 2027 senadunacila musoman caman ka fɔ la tulonkɛ ɲɛkoba de ye o bolo ka da ka bɔ ɲinɛ ka lujura bɛɛ lajɛlen kɔ maa minnu b'a la ka fɔ sen tigɛlen don Rwanda jamana kɔnɔ o hakɛw bɛ t'i jɔ maa 3,000 ɲɔgɔnna na senaduraji bɛ kɛ sababu ye k'o kala ɲɔgɔn na k'o tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni senaduraji sufa min filɛ nin ye maa lujuratɔw fɛ a bɛ ka matarafa jamana 50 kɔnɔna na diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Coupe du Monde min bolo dalen don san 2027 ka ɲɛsin maa sen tigɛlenw ka senaduraci ma n'o kama ko Coupe du Monde des amputés a bɛna ci Pologne jamana wali Brésil jamana kɔnɔ ka da kan bɛ yɔrɔ min na o jamana 2 de kɛlen bɛ k'i kanabɔ tulonkɛ in nɔfɛ. Gɛlɛyabaw donnen don Cap Vert jamana senaduracikuluba kan ka da kan jalaki binnen b'o kan ka fɔ nɔ ye la jogojuguya waleyaw la o min kala marisikalo tɛmɛnen Nouvelle-Zélande jamana kɔnɔna na maa minnu kɛlen bɛ ni ka jalaki bin Cap Vert jamana senaduracilaw kan o ye plainte don kiiribulonso la kabini avril kalo tile 10 sɛgɛsɛgɛliw n'u donnen don an bɛ waati min na k'o bɛ ka ɲɛɲini senaduracila minnu nɔ b'a la o tɔgɔ ma fɔ fɔlɔ wa a yiralen don ka fɔ supporter dɔw fana nɔ yela ko in na nka tɔgɔ dalen tɛ kɛnɛ kan fɔlɔ an bɛ sangada min na.
Cameroun jamana senadron chukuluso baye daga kura soro no siège senadron chukulu nyama soba manyema samelet office kabi domi abeka Cameroun jamana senadron chukulu manyema ye la yuru kando ayimi unta Cameroun jamana denyi ka fo bena ferenda bulu bela genetique Cameroun jamana ka senadron ci daga jonjon soro ayireye mi be mone bo jamana den bela jerena ode kama daga kura mi njolen flanie samelet office fe kadi Cameroun jamana senadron chukulu nyama soba mako kaka daga ye akorma kanari balo mena bolo da arabadon mekalot letan saba 2026 Mamadou Sangare Mali senadunanci la do abe senadunanci ke chamache avant effet bi abe kadar mi senadunanci baraw ke France senadunanci kulu Racing Club de Lens fait 100 RFI France 24 obe jojo mi bla senadunanci la unu ñoo che no kama ko prix Marc Viviane Foye 2025 2026 a jonjon jasola Malide Mamadou Sangare fait Mamadou Sangare be samgo an sabala abe bla mami nola oye marakon ka senadunanci la Ashraf Hakimi oye jojo intazaru njora fulana okala Lamine Camara ye kapo Sénégal jamana kono sabana Musa Nyagati ni a shenfolo ye Malidenga sigi jo ni jojo sufa nye France jamana kono nyina sangono Mamadou Sangare chulu sabadu akala sababu ye anyongona uye chulu nani do nagama ko passe décisif senadranji mungan sigi awde goshi Ligue 1 française konnana Kalo kele o de bani kurbani senadunanci damine che no edion nyogme ba senadunanci baye miminachi l'Amérique jamana kono États-Unis d'Amérique Mexique ani Canada Sénégal jamana semena yetlonga ina nga bigele abade be Sénégal jamana manyema oka kada ka oti gafe mi lado l'Amérique jamana lasque de sola Sénégal jamana kono no yoka ambassadeur nyema chamambala kono fon dibaw super toro munu ga gafo la filila bara gafo tuna visa soro wa hali Fédération sénégalaise de football nyama danga o gaga fe la filila ma chamangere fe bo chwa kele envenena Sénégal ma nyama o kele meni go sene ko yina wala sa aka jate mine o ka ma nyama do ka se ga yekene nkonnana Sénégal jamana ni jamana mi mena nyon soro coup du moni senado je bara o da fe o ye France jamana Norvège ani Irak jamana ye abana daga bagruba mi ngono o yo groupe I Sénégal oka bamnata chentala ba mimbe no kama ko Zarkot nga dono to minna oye Amadou Cheikou Diallo may minana ni kala sogo dibila kadaka asonyela gafe freke nyaminuna Amadou Cheikou Diallo no kama ko Zarkot Bartala wane ala sulu bola Guinée jamana de konnana kilet la moka fola kay gafe chama de nyami ko nyira be sena afe kamini 2017 wakala sababu ye jamana gafe chama bei munu dlen ba fe ngo madlan sharia konnana ode ya to main la sogolembe bi kasobongo nana Sénégal jamana manyema ofe eni jamana jatilendo kake frati jamana ye bolinje kala obolo no ye Fédération indienne d'athlétisme ye jamana munu bala ka fo obe drogu ta walikele ka furaso ta ka bolu ke o jamana munu to sebe no gafe minka eni jamana farlembe o jamana oka a jamana do e Belarus jamana ye Ethiopie Kenya Nigeria ani Ukraine jamana eni jamana be ni jamana ko fola nu dafa ka geno ga sharia o batabolia ye kanyese bolinja sharia uma kada ka die maka ye chugwa nye kamini 2022 kana bla 2025 na dia groupe minga baranya shirendo frese ko sekesali mabolinjo ko dafe akalmeni ga wuliga jo boldani jamana ko fela nu no fe eni jamana kelmeni ge kanabo jeu comme waltu fe 2030 ka fo be fa tlonga en labe kabo labe agence mondiale antidopage wodi mawde ka wuliga jodo waaw yara ka fo eni jamana kabini kele aboga jate bela jene konnana woka kolosi bolimba ka ke wale bela jene ka kubudumani senadunanci filali biyo dagelelen do kosɛbɛ dula wari 170 ani duuru senadunanci kelen o de be sara wa walasa ka se ka final lajɛ dula wari batan ani kelen sibatoro yara ka fɔ nafolo sabakɔrɔ cɛyala nga diɲɛ senadunanci ɲɛmasuba ma ɲɛma jani fatino a kelen bɛ ni k'i fasa gɛlɛya hali sa ko yin kan k'a fɔ a ɲɛ tɛ baasi la ko yin na sanga ni waati dɔ de kan ka fara senadunanci musakaw kan
o musoka kelenw de bɛ don senna dɔrɔncilaw ka wulikajɔ baaraw la mankanba bɛ ka ci lamɛrɛkɛ jamana kɔnɔ wa n'o m'o kɔlɔsi ko in laban bɛ kɛ balawu ye supporters ni senna dɔrɔnci maa ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ jamanaden caman ka fɔ la ka terrain ta ka bɔ New York ka taa New Jersey dɔ farala o pasew kan k'a sɔrɔ coup du monde ma daminɛ fɔlɔ gɛlɛya dɔ fana donnen don taxi pasekow la ani hali bisi pasew la lamɛrɛkɛ jamanaw kɔnɔna na Mexique jamana kɔnɔna na lakanabaliya ɲɛɲɛlen bɛ yen kabini o ka drogue feerela wanɛ Elmanso o fagala o nafamaw kɛlen bɛ ni ka muruti fari bolo da ka fɔ ɲɛnajɛ tɛ sigi o ka jamana kɔnɔna na Mexique jamana kɛlen bɛ ni ka finitigilaka 100 de bila jamana kɔnɔ o mun bɛna coup du monde tulonkɛw la kɔlɔsi. Real Madrid senadurancila 2 ye kɛ ɲɔgɔn kan ni ka bolokuru 2 ta ɲɔgɔn na o ka senadurancila Aurelien Tchouamani an'o ka jɛlatigi Federico Valverde. Real Madrid maa ɲɛmaaw ka fɔ la bolokuru ye dati kɛ kosɛbɛ Federico Valverde kunyanfanw na a bɛ fɔ min ma ko traumatisme crânien o de ye senadurancila in sɔrɔ yɔrɔ dɔw fana pɛrɛpɛrɛ la ko kura Federico Valverde o ye Uruguay jamana den de ye Real Madrid dɔtɔrɔ y'a jira k'a fɔ maa in bɛ tile 10 fo ka taa se tile 14 ma a se tɛna don senadurancɛ wulikajɔ baara si la Tchouameni o min ye Faransi jamana den ye ani a ka jɛlatigi Federico Valverde u ka kɛlɛ in kɛra ka kɛ ni alamisadon wuladafɛya ye waati min na o bɛ degedegeli baaraw la Real Madrid yɛrɛ daga kɔnɔna na Real Madrid maa ɲɛmaa y'a jira k'a fɔ ko ye sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ walasa u ka se ka ko in ɲɛ bɛrɛbɛrɛ dɔn a damina to senadurancila min na a bɛna jalikiba sɔrɔ ka bɔ ɲɛmaaw yɔrɔ. Italie senadurancɛ maa ɲɛmaa caman ye gɛlɛyaw sɔrɔ k'a daminɛ maa minnu b'a la k'a fɔ u bɛ senadurancilaw dɛmɛ u ka baaraw la ka taa se dagabanaso tigilamaw ma Italie jamana kɔnɔ sɛgɛsɛgɛli tigilamaw ka fɔ la ani kiiri tigilamaw ka fɔ la senadurancilaw ani senadurancila ɲɛmaa caman bɛ yen kiiri tigilamaw kɛlen bɛ ni ka fɛlɛ wuli minnu nɔfɛ o ni mɔgɔtigilaka dɔw bɛnnen don ko la ka taa se nafolobatigi dɔw ma minnu kɛlen bɛ ni ka dagabanaso jɔ jamana kɔnɔ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ o ma da o ma dagabanamusow o y'o ta ka bɔ Brésil jamana kɔnɔ ani lamɛrikɛ jamanaw kɔnɔ ka t'o dagaso ɲiniw kɔnɔna na o bɛ bali ka su dagabanaw labɛn n'o ye soirew ye ka kojugu bɛɛ lajɛlen kɛ o baaraw sen fɛ kɛwale min filɛ nin ye o de bɛnnen tɛ Italie maa ɲɛmaaw ma o ye sɛgɛsɛgɛli daminɛ kabini kelen o ye maa 2 minɛ ka ban o minnu ye ko in yɛrɛ kunyanfan ye gafe minnu don senaduranciya caman b'a la minnu tɔgɔ fɔlen don gafe in kɔnɔ i n'a fɔ Achraf Hakimi Rafael Leao Skriniar ka taa se Olivier Giroud ma Philippe Coutinho walikelen a fɔ Dusan Vlahovic wa tɔgɔ kuraw yɛrɛ fana bɛ yen minnu bɛna da kɛnɛ kan don na nataw la. Paris Saint-Germain kelen kɔ ni ka sebaya sɔrɔ k'i kunda Ligue des Champions de club européen finale kan a sabatɔrɔw bɔla ni ka dugu fan bɛɛ lajɛlen kalaya o ye tasumaw don ka magasinw kari o ni polisakaw yɛrɛ karila ɲɔgɔn na kokura ka balo da kelen wuli dugu fan bɛɛ lajɛlen fɛ o ye faaba turu a kunjugu kan o de kama finitigilakaw ye tɛgɛ da maa 500 ɲɔgɔnna kan kari don ka dugu jɛ bi tɛnɛ in na maaw dafala maa 500 ani maa 63 la maa 491 o minɛna Paris faaba kɔnɔ tile 2 kɔnɔ maa 500 ni maa 70 finitigilakaw ye tɛgɛ da minnu kan supporters don minnu bɛ fɛ k'u ka nisɔndiya jira k'a fɔ Paris Saint-Germain o ye sebaya sɔrɔ ni ka taa Ligue des Champions de club européen finale la. Ni wagati ni na an bɛ ka lajɛ mun ye Sanbali sɛbɛnni kɔrɔ ale kɔfɛ fo ka taa se Nara ale ni Sandare ale ma ni bɛ dan siri an ka bi farikolo ɲɛnajɛ ale kunnafoni na an nisɔndiya ale kunnafoni mun lase an ma mun baara kɛra farikolo ɲɛnajɛ ale kunnafoni dila bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ segin bɛ kɛ ni jɛmukan in kan su in na ɲɛgɛn 23 n'o tɛmɛna ni sanga 30 ka taa bila mun ɲɛgɛn fu ale tɛmɛna ni sanga 30 o ni arabadon ɲɛgɛn 11 ka taa bila mun ye ɲɛgɛn 12 la n'ala sɔnna ma mun ye tɛnɛ nata an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mun ye farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ ala ka su yɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn